an so wan bano ne to e Modibo Cham be barake ko na be sanwa don doni nga bara mi ka kono funsi ko ruji donia ko ruji be nke a bara mi ko nyefo mo e pour mo ka famia afuma go charge de diffusion donc au cadre kono amna akuma nyoma bogatini na kina dama fale ko ruji kuma tamashere tamagale chetkele ka tere flake ka nyon chetke oblema aba chetka chamante la tere be jien ta klena o ye ton ba do display je kono ton sigra mo me fait autre ko Jean Henri Duna donc o che tomado de ke je kono atara bin kele mo to ya soro me soro na Italie jamana yoro mi namba fo ma ko Solferino asere yen atara ben kele nyamata ko ga bi mo ko mo be kele mo jogi be nyon fa ay demande o mo ma akele nga demande o ma klale ay livre sebe o kala samba kele san ki me chéri san bi o ran san fla ma fo 1862 nous vamos kala ay livre bon le livre 3 de la un souvenir de Solferino milia ay mi tay na mi to ra ko o kero donc ay o livre challenge ko jenya mo kala ko ka franoma ay kuma fla fo la ko mo ka franoma ka tonsi ton mege mo demain saobi kele rola tomi ni sharia babita ka fo kele kono anga nyon demain akono ko fana sharia ta chi kono donc o kuma kan fla o la batura parce que samba kelen sans que machine sans bureau en sans saba au octobre kalola ton sigra 5 ans ka to da ko Croix Rouge au floflo au kala CICR comité international de la Croix Rouge floflo de sigra 5 ans au sigle 5 ans e barada ne ka barake ka skla ka société nationale aussi donc jamana fana kono ye ton signe na funu ko société nationale Croix Rouge nationale au sigra jamana floflo jamana mu be Italie Belgique France Japon lui tonski ye fédération internationale fana sigi singa donc akarastan afuma ko o befrano nga ko to da ko mouvement international de la Croix-Rouge et du Croissant Rouge o croix tomi na be jebe kono bi amero na jamana me toina ni Croix-Rouge kono o jamana keme jamana bi kono don ani jamana fla o de ton la coordination be jamono donc Croix-Rouge ale sigira mo deme ne kama nyon deme ka mo bo toro la ka bo bo nyamata donc nous me jamana kono olu ka deme ko jamana kono nous international nous fédération ni CICR comité international de la Croix o ka baraye ni kala bina mo ko ami deme luma fédération ni nyamata bina disons volcan en fait ale be deme luma donc me Croix dans la référence en mai Croix sera mal non le 20 août 1965 sur le docteur Dolo Somino le ministre de la santé avec la sababu parce qu'à Dakar réunion de la faut bien santé nyamo yana ou pas Croix-Rouge bangé donc la sababu le Croix-Rouge jusqu'à enfin non le 20 août 1965 Croix-Rouge c'est na fo sans bakele sans que même kononton sans bioro anduru au utkalola nyangata ba flo dum nyina malika o kara inondation ba do kara en 1967 inondation ba kele inondation ngala ko aduna e bulla so chamanti ka yoro bulla da fela so re o kara mabuzula e buma ko ani kunikoro ay inondation ge ko ka bara folo ça fait en 1967 a okeno o bolen ko 73 en 1973 si sera ba kara malikuna no nyoble 12 maro mo chamanto kala ma anyo nyoble 12 ko uzu bora ka demendo mo goma gaw e marala o bora o sankile na 1973 terrain bina badugu mara o domi me sel geta do da badugu mo sara yo ko mo wuli en ta de meno mo ma o sangle na avion bina siaso ni kuchala fin burkina chela avion bina ni pèlerin ni munu ngana ta ijila avion bina ko ro tara de mendo luma donc o bolé en 1983 chez Sergi Bakara malikono ko ro opération Baké Malla ka damne de 1984 jusqu'en 1987 au Karagao. En 2002, Malais Can organisé. Croix-Rouge Baraké Can n'a cassé. Fonds ministre de la Santé et l'Effectivation si Croix-Malainement. Au Kara en 2002. En 2005, Mali Togo Kara Mali Bolbo, Union Chica, Union Djungi, parce que Togo n'a Mali Batia, Mali Croix-Rouge Boraka Moro demain. En 2006, l'attaque de Kidal, au Tien Bakara et Croix-Rouge demain. Non, à Kachapo donc. Mais ça, on a un projet Bambolo sans MNCH,
bon o projet bɛ denmisɛnninw muso lasirito ani denmisɛnninw a b'olu dɛmɛ a bɛ Kulukɔrɔ mara ni Sikaso mara kɔnɔ a bɛ mɔgɔ min b'a projet kan a bɛ mɔgɔ 80 bɔ ou fana ka ca n'o ye mais volontaire in formé la volontaire in kɛra mɔgɔ 100 fila u taa burusi kɔnɔ ka kɛnɛya ɲɛfɔ musow ye parce que yen nɔ kɛnɛya ko ka gɛlɛn ne yɛrɛ taara projet évaluation kɛ siɲɛ caman n y'a ye k'a fɔ problème ba de bɛ yen mais volontaire bɛ baara min kɛ c'est très important bon ASC minnu bɛ yen kɔrɔ olu jɔlen bɛ n'a bɛɛ lajɛlen ka sira ye o ye projet kelen ye projet jumɛn wɛrɛ b'an bolo sisan n'an b'o fɔ Kayi mara la jamana dugu fila bɛ yen Kurusane ani dugu in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ o Kurusane ani Lobosabo yen nɔ kɔrɔ olu bɛ ka dɛmɛ don mɔgɔw ma fɛn ko a fɔ ma ko prévention changement climatique résilience contre le changement climatique donc kɔrɔ olu bɛ ka dɛmɛ don mɔgɔw ma o cadre kɔrɔ o bɛ Kayi Mopti o projet kelen o fana bɛ yen nɔ a bɛ jeni o bɛ baara kan ka kɛ yen nɔ ka mɔgɔ dɛmɛ musow dɛmɛ ni embauche bovine ni fɛnw o bɛ musow dɛmɛ n'o ka mɔgɔ baara caman bɛ yen o bɛ ka k'o cadre kɔnɔ an ye bilata projet kɛra o kɛra o banna salon donc o fana activité kelen kɛra olu ye résilience contre le changement climatique projet dɔ bɛ Gao Burɛn mara la o bɛ santé ça c'est la santé ka denmisɛnninw furakɛ ka mɔgɔw furakɛ parce que il y a des problèmes de santé là-bas o projet bɛ Gao donc Tɔnbukutu projet dɔ ma jumɛn bɛ yen mɔgɔ minnu ka sow tiɲɛna mɔgɔ minnu dɛmɛna a fɔ o projet abri d'urgence o bɛ ka dɛmɛ se olu ma mais o ka bɔ a la Kɔrɔlusi sigilen bɛ fɛn yɛrɛ min kan n'o ye urgence ye ni tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na salon an ye Golobala dugu cira complètement grâce à la Croix-Rouge on a reconstruit ça Covid projet daminɛnen don an ka mɔgɔw bɛ Gao u bɛ ka Covid ko la u bɛ ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw informer volontaires formés b'a kama an ye mɔgɔw former fɛnɛ dugu tɔw fɛnɛ na Mopti o Segu o Bamakɔ yan o u bɛ ka baara k'a la commune o commune ale semaine passée u ye mɔgɔw kunnafoni Covid kɔnɔ ka caravane kɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye donc an b'o baara la 3000 volontaires o de mobilisés don actuellement par la Croix-Rouge olu bɛ ka olu labɛnnen don Croix-Rouge pour que u ka se ka fɛn bana ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que a kɛlɛli ye o kɔrɔ mais an ɲɛfɔli de b'a to o b'a kɛlɛ mɔgɔw ka masque don mɔgɔw ka sɔ janya ɲɔgɔn na mɔgɔw ka tɛgɛ dibaw dabila u ka embrasseliw dabila o f'u ɲɛna ni mɔgɔ min sera k'o labato k'i tɛgɛ ko safinɛ la ɲɛma a ka ca Ala fɛ i bɛ kisi bana in ma donc bana in bɛ fan bɛɛ a bɛ diɲɛ fan bɛɛ bɛɛ bɛ ka jɔrɔ n'a ye donc an fana k'an k'an yɛrɛ tanga bana in ma an taara fɔ fɛn na Ɲamana il y a 2 semaines ou 3 semaines ka taa fɛnw d'u ma masque d'u ma ka savon d'u ma ka tila ka fɛn d'u ma orunɛ d'u ma u bɛ se ka tigɛ k'o mɔgɔ bɛ tigɛ k'o fɛn min na basi min na k'o d'u ma donc an taara o kɛ an y'a kɛ d'abord u y'a kɛ fɛn na Falajɛ fɔlɔ k'a kɛ bon centre mobile mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ o y'an ka an de b'o occupé o de la donc a taara kɛ yen nɔ fɛnɛ ka tila ka bɔ yen ka taa Ɲamana fɛnɛ ka taa k'olu fɛ donc an ma ɲinɛ mɔgɔ kɔ an tɛ ɲinɛ mɔgɔ kɔ parce que Kɔrɔlusi yɛrɛ sigilen bɛ kan Kɔrɔlusi jɔsen n b'o rappeler rapidement parce que an b'o fɔ Kɔrɔlusi jɔsen jɔsen wɔɔrɔ ye fɔlɔfɔlɔ o ye adamadenya ye an b'a fɔ o ma ko humanité adamadenya adamadenw ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye fɔlɔfɔlɔ ye filanan o ye impartialité kɔrɔ ye min ye kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la kana mɔgɔ sɔn mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ de ye bɛɛ kan ka dɛmɛ ni mɔgɔ mago bɛ dɛmɛ kan ka s'o ma sabanan o ye neutralité Kɔrɔlusi tɛ dɛmɛ mɔgɔ si fɛ a t'i dodo mɔgɔ ka kɛlɛ la a tɛ mɔgɔ si dɛmɛ i ka kɛlɛ la mais ni kɛlɛ kɔlɔlɔ nana n'o ye bana ni jugu ye a bɛ dɛmɛ se o mɔgɔ ma Kɔrɔlusi sigilen b'o kan o ye sabanan ye naaninan Kɔrɔlusi tɛ mɔgɔ ka jɔn ye Kɔrɔlusi ye indépendant de ye a b'a ka indépendance ta fɔ principe indépendance donc Kɔrɔlusi jɔlen bɛ n'a yɛrɛ ye hali ni gɛlɛya b'a kan a yɛrɛ b'a essayer ka moyen ɲini mais a tɛ taa i don mɔgɔ kɔrɔ k'a fɔ e de bɛ mara o ye indépendance ye o mana bɔ yen fɛn duurunan o ye principe volontariat de o kɔrɔ ye min ye k'a kɛ n yɛrɛ ye parce que an bɛ volontaire minnu former o volontaire b'u ka sigida mɔgɔw de dɛmɛ u b'u ka quartier mɔgɔw de dɛmɛ u b'u yɛrɛ dɛmɛ n'i y'i ka quartier mɔgɔ dɛmɛ i yɛrɛ dɛmɛ u bɛ mun kɛ u bɛ salubrité kɛ u bɛ mɔgɔw kunnafoni u bɛ mɔgɔw dɛmɛ ni mɔgɔ jugunna u b'o dɛmɛ etc donc volontaire ye i b'i bɔ i yɛrɛ ka k'i yɛrɛ donc o ye yɛrɛ ta ye quoi yɛrɛ ta i ye volontaire ka k'i yɛrɛ donc o volontariat mana bɔ yen an bɛ se fɛn ma unité ma o ye bɛn ye Kɔrɔlusi bɛ jamana o jamana kɔnɔ a bɛ bɛn de ko fɔ n y'a fɔ sisan Kidali Gao Kayi Tɔnbukutu an bɛɛ ye Kɔrɔlusi kelen ye comité régionaux de bɛ yen mais a bɛɛ bɛ ni Kɔrɔlusiba kelen na yan nɔ donc o ye unité ye o ye bɛn ye wolonfilanan o ye jumɛn ye universalité Kɔrɔlusi ye diɲɛ bɛɛ ta ye
Croix Rouge mo shi nyoni ga wala avec bes ma ga fra nyonga. C'est pourquoi akara Croix Rouge la Croissant Rouge fra. Croissant Rouge jamana do yota o jamana arabu jamana de kachala. Donc mo wa fla ko islamia ta mashire arabu jamana chama yota. Am se ga fo jamana tan wolon franjati. Croissant Rouge wol le kono. Jamana bien to Croissant Rouge. Mais le pays le plus islamique, le plus grand pays islamique du monde, c'est Croix-Rouge d'État. Indonésie, Croix-Rouge de Golofi. Donc, à tes islamés à Kola, à tes chrétiens à Kola, Croix-Rouge est bien fait. Croix-Rouge est bara au dé, comme on offre un nom. Donc, c'est pourquoi on dit que la Croix-Rouge est universelle, la bien fait en bien fait. Il m'a dit, Amérique a bien, Chine a bien, Japon a bien, Français a bien, avant de faire un nom. On doit attendre de faire la barre parce que bien meilleur on a. Demain, on va bien chez nous, on va. Kadam de Croix-Rouge France Croix-Rouge ban faire nous Canada Croix-Rouge ban faire nous Espagne Croix-Rouge be bara lan faire nous Danemark au Croix-Rouge bien Néerlande au Croix-Rouge bien Croissant Rouge Qatar fait bien donc au benga de me baro nous na ko bien faire pour na de me non mais là ne be folie qui est bé on a duo que ala ka jamana njidi ala ka jamana sawali parce que Croix-Rouge le nominga o mɔgɔw ka kɛnɛya mɔgɔw ka kisi sababu jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala ka ni banako in ala k'an bɛɛ kisi banako in ma an k'an yɛrɛ tanga mais n'i ko ko i ka kisi i ka tangali kɛ i k'i yɛrɛ tanga dɛ yɛrɛ tanga ɲɔgɔn tɛ hali silamɛya la a fɔlen don k'an k'an yɛrɛ tanga fɔlɔ n'i y'a ye i bɛ kɛ silamɛ i banabaatɔ i kɛnɛma de bɛ k'a ye mais n'i man kɛnɛ o tɛ fɛn yɛrɛ k'a fɔ ala b'a bila n na non i yɛrɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ tanga i y'a faamuya donc n bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ o ye nin ye n b'aw yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn Croix-Rouge ka bara a y'a dɔn bi je pense que a yɛrɛ fana bɛ kɛ dɛmɛbaga ye k'a to mɔgɔ caman b'a dɔn donc an ni ce an ni baraji a ka kulomɛ na merci